Balima Annokma, très urgent. Balima billet vendredi 24 octobre 2025. Balima une information tellement d'osroko, Jatikawale Moroye, embargo ke Lereka. Lere Tombouctou Dougoudoudi à 60 km de Tombouctou ni Mafli. Kani, Mauritanie Fanabe frontière là-de. Awa une information flana misoro. Ko Balima Mounoube Nyoro, ko Nyoro Kaube, vraiment, Kiride Kerlabi, Nyoro Kauko Degunembe bi. Nyoroka koko vraiment kuka mogobe ka mine jatika wale mogobulu bi nyoroka bora ukumana mena bela jelen kala anya information sabana infrastructure tuguni malien aywa ko ubeka mine de dasan no de anga citerne munu me bo Côte d'Ivoire kana aya koloside jatika wale mogobe ka ta mine de da dugu jukorla ula sanno ni mabuli bolla ka doro abe sauté ube ko de kebi ambe do de ke ko aywa ko Tombouctou kaw Tombouctou dugu do be ko leri abe Tombouctou de fe ni mafli ko dugu kuya embargo ka dugu ka ko tle saba de dugu la deuma tle saba ubo de lere kawma ko lere kaw ka dugu bla mena ku yere ka vocal kala ambala je nyoko fe Mali armée mo aywa ang dale mbawla Malien do de fleka genga bo yere ka dugu la de armée mo na obise ka ta intervention ke liri jatika wale moko ko liri ka kube kile saba de duma surasu akene informera de al nanga jangan na me nyoko fe bismillahir rahmanir ayala mede alhamdulillah mbalmo be zedi le 23 octobre 2025 kabene juma suwe ne communiqué min bora jama'atu nusratul islam wal muslimin kanya salamo bela jelema munu bi boyaraja ana yarsuru lere datuguli kula jama'atu nusratul islam wal muslimin bajira salamo bela jelema kajira ka fo dugumin to lere mana jama'i ngariyata ka fo bina ambargo kala ambargo total ni ala sonnama zaina sala hukun datugura watila mamunun be wulaka delike kono show di ruma mana ambargo wulauka me jama ya jira ka fo kono show munun di ruma akele ma basrafe wa ucheni wera faraka noye unu de bagaw cheni kele munun be bi bolere na dafa dugu kata yorola usimbi sega se yorola numana nimi ye admade baga ba bele jelende chie ba be fa nika chie nike chie noni ya bele jelenna asuga bele jelenna abera ola jama'atu nusratul islam wal muslimin o kanka o de sonta bi ni ala sonnama ka fo lere dugu ubina datugu embargo total abina ka fam bele jelema ni ala sonnama ola population munun sente koina noya domin deira awma tile saba beka ka minen takabo min ba yerefe ona tile saba de deira population ma min sente kelena akabo sini juma ani samedi ani dimanche ni tile saba babolo aw kasira ko minen chekabo leer du konnana ana defalo bele jelenna dimanche donc kadam ne tumana à partir de 0h abana nyala sonnama o temenen kofe mogo min yera leer na dafelo bele jelenna abi jate kele baga dodi don abi jati abi bla kele minen konnana le ala sonnama ola jama'atu nusratul islam wal muslimin o ba fe kaninde avertissement lase islami munu boyoro jannu ka marchandise wal manuka mabluye kanyes leere wal mamunu be leere konnana bele jilen ki janto lesaben kofe mana beki yeramine jama'atu nusratul islam wal muslimin nin communiqué de bubulo kanyes islamo bele jilen ma gulban mala atmana khasatan munu fana bi leere atmana ana dafalo bele jilen ma hadha wa sallallahu ala sayyidina muhammad sallim walhamdulillahi rabbil alamin abela jele kuma e mesade malien be ya mesisa armée amba kala armée mali surasu wa teta lere ka fenge sinon o bana nga dugula don genga boyinde anta e ka nyafo armée ka bakala madi
Voilà, ante nous fait de. Nous avons une fois informé ou flek en défaut. Nebo là depuis transition, depuis ne Assimi Goïta Kadi, ni Jatke Wale Moro et Frère Fo ne babla. Ne m'a changé de. Voilà, aïtane ka vidéo koro la je. Ni yada gali nukumana kume boka vidéo kakande. Voilà. Ko jakuma ti shaka fore la ko nyina nkindala. Ni mumbe amba fode ambe solution nyinaka. Ante galon fo yugo bili c'est fini. Donc mali a une information de soro. Awa nyorokaw fana borade. Nyorokaw be cri de cœur de la, nyorokaw be kasi de la, ko ça ne va pas. Malien nyorokaw bora kumana amena nyorokaw ka vidéo kala aw ne ambe jambo la je nyoko fe. Ambalma nyorokaw a ube kasi la bide anga jango la me. Voilà, anga jango la. Abenula. Neto voici di diko. Ne nyoroka denye mbebo nyoro sura akunda. Ayala me. Anwilla kanjo ni njama mufle. Anwilla kanjo kunkele ndrondo do. Degu mumbe an kambi. Toro mumbe an nyoron ka de kambi. Ayala me. Sanga degu fo wala sadnye makame. O degu nye munye abe kalo flabobi. An nyoron ka de munu fle ninye. Degu ndo taraka an segre. O degu nye munye bi nyoron ka dembe yoro bi ni kibe bo nyoro kata nye fango fana ni era ni nyoro papier de bibolo ubi mine voilà betani tayoro mi antayoro do o daluye munyambolo bi nyoron ka demu mine nendo nanta du be romi abe ma bidurugo aflema de kumbanka mbi anko na filendo ansiranendo ambe ka kiride kereke kiride keri nyemunye ka andama kasi diye maula vraiment de mumbanga ka exprimer bekado bi de mumbe anka nyoro ka mamunu minena bi jama mu fleni ni mado batiano tia iba soro doni mbia uba kroke bia uba demso bia uba denke bia mamu minena nyoro ka de undedo bon nyoro ka be kiride keri la ko vraiment ka mo minena nu parce que Bina jara embargo ke comme on appelle là maréchal Bina jara kay embargo de ke nyoro kauka ani kay kauka donc kawo de kuka voilà kawo de kuka de donc ko Bina jara o de ke kawo bara de ke anga soutien ba nga population ni donc anga soutien ba oui ko embargo ke kayikaw ka ko parce que ko li armée deme olu contrôle la amba ngini Mali armée fa kata nyoro kaw deme kata kayikaw deme comme fora ko ni Bina jara comment fo ko mo shigena soma donc armée awdi fana baka fengeta sa sinon namoke Bina jara mu fo mo be soma la bayna de awdi bu lisa ka barake sa nyoro kaw ken be crier ker la bela jeli yame ça ne va pas awa Bina jara ka mogo be ka kokura mi fana kessa ubita minde do dugu cikorla wala san kale ma no gonde nunu anga sitarni mu jeni nin tle flango la ka cha sitarni keme ube kata minde fana do dugu cikorla wala san ube kata nga dugu la do ne genga buka dugu labi inde kumeke ibeka klela an bebora ko ibeka desera ka M5 yɛrɛ sigi ko ka IBK gain a sɔrɔla insécurité de la no insécurité kɛra bi hɔrɔnya la ne kan ka bɔ n ka Assimi dɛsɛra ni m'o kɛ o kɔrɔ n tɛ halala ye mama ye M5 kɛlɛ kɛ ke IBK kɛlɛ insécurité ko la mun bɛ ka kɛ bi a ka jugu ni IBK ta ye e m'o fɔ bi o kɔrɔ i tɛ halala ye o kɔrɔ wallahi billahi i tɛ halala de ye o kɔrɔ billahi i tɛ halala de ye hɔrɔn den yɛrɛwolo den billahi cɛbakɔrɔ ibe say kuma kande ko anyi be ka kele mu na o de be ka kebi billahi male ona matugu chia ko billahi ante hera soro amen belan tlobe do mangana goyi anga munyu halibi amal damene et puis Amadou ko fay kaledi mo ko chamante mun kalam Amadou ko fay kaledi ko fa nga nyogon sogo dudi ne a video ke semaine rekona ere la lundi ou antaro mardi ne a vidéo ke ni mafli Amadou Koufa e message blanc ko fo gelia de kana mo ko chama fara be ka fo ko Bina jara ka mo ko be fede ko Malion ka wuli ka Assimi gen aide Bina jara te fe Malion ka wuli Assimi contrôle la de
Bina Jara ni yɛrɛ de bɛ fɛ ka fanga ta. Ni maliyɛnw wulila k'Asimi gɛn, ni président dɔ sigira, maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga Bina Jara kɛlɛ o. K'Asimi gɛn, maliyɛnw ka wuli k'Asimi gɛn bi. O tɛ terreau arrangé dɛ. Parce que n'Asimi gɛnna, mɔgɔ min bɛ na Asimi kɔfɛ, o tigi bɛ taa Bina Jara nin bɛɛ gɛn. Bina Jara nin bɛ fɛ Asimi ka tɔn kunna de, f'olu yɛrɛ de ka na gɛn ka fanga ta. Olu yɛrɛ de bɛ fanga nɔfɛ koyi. Bina Jara nin yɛrɛ de bɛ fanga nɔfɛ dɛ. Parce que ni maliyɛnw y'a Asimi gɛn sisan nɔ, maliyɛnw de bɛ fanga ta o. Donc n'olu terreau y'a Asimi gɛn sisan. Bina Jara nin bɛ fɛ olu yɛrɛ de ka Asimi gɛn. U bɛ fɛ k'an sɛgɛn de. I m'a ye. Karibidan ko in conséquence bɛ na kɛ mun ye maliyɛn caman t'a dɔn. An ɲɛ bɛ caman na kule la panga puruti la i b'a fɔ ko tinani bɛ tasuma la. Caman t'a dɔn, caman ma conséquence dɔn. Parce que dɔw tɛ essence, dɔw tɛ taa baara kɛ, dɔw ma conséquence dɔn hali bi. Bilahi. An bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi ni kuranɛ cɛ Asimi ka faute de don. De Asimi Abasi ninnu minɛ ka don sɔrɔsiw kɛlɛli la. An ye Farabugu fɔlɔ perdu ne ja tigɛra, n y'a fɔ an ɲɛna. Mais ni o maliyɛn kelen dɔw de ko k'an bɛ sa Asimi nɔfɛ, an bɛ sa nɔfɛ koyi. Parce que u n'u y'aw sɔrɔ u b'a faga. C'est la vérité. A ye continuer a ye wuli ko vive Asimi. Ne bɛ ka film de lajɛ. Bilahi. Ni sɔrɔsiw ma Asimi gɛn, ni terroriste n'u ma taa fanga ta ka fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden. Bilahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na. Ninnu bɛ ka mun kɛ est-ce que maliyɛnw b'a conséquence dɔn? Ninnu tɛ fɛ ka girin k'an kɛlɛ o. Ninnu b'a an bila k'an fɛkɛnya de. Baloko a ye taa boutique ni mun bɛ taa malo ni bɔrɔ san, ni mun bɛ taa malo bɔrɔ caman san ka bila i fɛ, t'a tɛgɛ kɛ san dɛ. Parce que carburant mobile de bɛ na ni malo ye ka na bila magasin kɔnɔ. Carburant tɛ yen bilen. N'a ye une semaine kɛ tan, maliyɛn bɛɛ b'i tagama sen na Bamakɔ kɔnɔ. Et région bɛ ten. C'est-à-dire que jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka renfort de bila ka na. Ne sɔmina ne Segu Tunkara Ala bɛ bɛn ŋanige dɔn. Ne ko Asimi Goïta bɛɛ kɛ ni parti politique mɔgɔw ye, bɛɛ kɛ ni bɛɛ ye. Asimi Goïta bɛn kɛ ni maliyɛnw ye, an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Bina kɛlɛ, an ka fara ɲɔgɔn kan an ka yɛrɛgali kɛlɛ. Mais dangaden, hali ni ye dangaden ta ka bila arijana kɔnɔ a bɛ taa don jahanama kɔnɔ. Bilahi talahi. Ala b'a dɔn ne ye ŋanige yira. A ye taa n ka vidéo kɔrɔ lajɛ n ko Asimi Goïta bɛɛ le cerveau bila. Asimi Goïta Musa Mara bila, Arasbati bila, Orozi bila, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ninnu kɛlɛ. A ma sɔn. A y'i to la a taara galon nɔrɔ Abasi ninnu na. A y'i to la a ye Abasi ninnu gɛn ka bɔ armée la. Et puis maliyɛnw tɛ mun kalama. Maliyɛnw bolo k'a fɔ ko Abasi dɔrɔn de don wa. Mali officier ba fɛn fɛn bɛ minnu bɛ se kɛlɛ la, minnu ye duguw libéré, minnu ye Mali tɔgɔ bɔ, Asimi Goïta bɛ ka bɛɛ kɛlɛ bi. Caman t'o dɔn. E bɛ se ka gagner cogo jumɛn? E tɛ kɛlɛ kɛ, minnu bɛ kɛlɛ kɛ, e bɛ k'olu kɛlɛ. C'est-à-dire e tɛ kɛlɛ kɛ, e dalen bɛ palais kɔnɔ sunguru tigɛlen jɛnɛya la. Minnu bɛ kɛlɛ dɔn, i bɛ k'olu fana kɛlɛ. Parce que k'e bɛ ka siran k'olu kana fanga ta e ɲɛkɔrɔ. K'olu kana na e gɛn. Surugu sogo saba gɛn, kelen bɛ taa k'i dan. Asimi tun bɛ surugu sogo. Awa sogo saba bɛɛ taara k'Asimi dan. C'est fini. Ni sɔrɔsi bɛ wuli k'Asimi gɛn, wuli ka gɛn. Ni tɛ wuli ka gɛn, c'est ton problème. Ne yɛrɛ président tɛ Asimi gɛnni yɛrɛ la bilen, ne kɔni b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn de. Parce que aw bɛna gɛlɛya dɔw ye, aw ma sigi ni mun ye. An ye vidéo ye, caman bɛ k'a fɔ ko malo, u y'u ka malo fɛn de don. Mais malo fɛngɛ, u ka machine bɛ kɛ ka malo fɛngɛ quoi. Ni malo mɔna san nɔ ka malo fɛngɛ, machine bɛ se ka malo fɛngɛ machine. Carburant bɛ ko la o tɛ ka sɔrɔ bi. Citerne baden de jenna, baden bolila ka taa Côte d'Ivoire tuguni. Chauffeur caman découragé la. O bɛɛ la Asimi Goïta bɛ ka maliyɛnw minɛ k'u don kaso la. O bɛɛ la Asimi Goïta ka tɛ. Ni Asimi Goïta tun ye Arasbati bila, ka Rose Boisforon bila, ka Clément Dembélé bila, ka Leroy bila, ka Chogueli bila, ka Musa Mara bila, ka Ben Le Cerveau bila, ka an bɛɛ wele ko hey, a ye n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Bina a kun tɛ si Bina la, Bina k'a fɔ k'a bɛ taa Kayitara. E bolo ko Bubu Mabel ni Abdou Niang de bɛ se k'aw sauver ya. Ni kuranɛ cɛ i tɛ se, wallahi bila i tɛ se. E ni Ala cɛ, e ye parti politique bɛɛ kɛlɛ, k'olu ka parti politique ci, ka tila ka M5 kɛlɛ, e ni Farasi bɛ ɲɔgɔn na. I ye nafigiya kɛ ka taga i dogo Mali la, ka taga i furu siri Farasi ma, ka taga Farasi DGC ka na n'o Mali kɔnɔ. I bɛ zon fɛ su fɛ tilegan fɛ i bɛ fanaw fɛ. C'est-à-dire ka ɲagami kɛ Asimi ka fanga yɛrɛ, an t'a dɔn tɔgɔ bɛ fanga in na. An t'a dɔn Asimi ka fanga
fanga yaro beni tabolo lo ara mare ka tuko tabolo bila do ye capitalisme ye do ye socialisme ye do ye communisme ye ma Assimi ko tanta do a vrai couleur ye mu anta don ça dit que Assimi ka fanga bina fo ni toni bashini nanogola ça dit que ka saka ni nanogola ni tikadega na ko nyagami ngona ko dun ko no dun dro ikono be prendre Assimi ka fanga wudi ça dit tafante tchela quoi fe munu te kelenge ka ça abina fo ça non e ka taka surugu mine kanando ka ba mine ka waraba mine ko babla sogole ngono kataka kungo ngono kataka waraba nyanama mine kanano kata surugu mine kanano ka ba fana mine ko babla sogole ngono ka daso ko dala ko luka vinyo konka ibe ta do shuda le soro munu ya mali chi e tara ulta kanano li munu me faka mali kondo kanano li kebe mali jono e bi se ka nyaula ne dalo ne arama de ma modeli mu yanga jamana kuna bilahi talai malen chamante ka chama be bomo kono ne re barka banen do ya be kashila ko mugo ta Assimi fe parce que e fama mine ka don kasola ibama mine ka don kasola iso mugo te kasola ni Assimi horone ni yere wolo denedo akumbe bebla ka be fara nyoko ka hey ay na nga jamana jo meba John de beba hey parti politique mugo ne de Assimi décision ta mo parti politique tira bo parti politique mugo nyenga décision nya bama jamana koso adama dembi yere sacrifier jamana koso Assimi te soma Assimi te compromis fait aka pouvoir kona no ale bolokale de malien wolo quoi ale mana mu fo de be ke quoi ale de be loi be sans ale de loi na les lois ale de be loi viola kara itu kamina ale Musa Taro de manike de bala ka malda président manike o ko so ala be ka ira Assimi la kone de alai Assimi ete foyi e be fe ka ne ala place minena ne ala ba ira e Assimi ko tala kone de masaw ka masai awa ala kele de be Assimi ko wallahi billahi ni mami tugura ko ibe taji uyo fe munu be dabara bara ba mako kono aya usigi aw kana voyager ka bo ba mako kono de abe ay to ambar ko kono bam mo be dabara baka fora ba mako kono ay mobili ta na we che akata region na ay mobili ta ka yere filmer kungo kono na u dale mala na u aw munu be dabaya la ba mako kono na ambe sa Assimi no fe e ka Assimi ka ti sorti do ila tro e ka mobili ta kibeta kai ta srala ni mu ye che do ka kedro munu mala ka be binawro yini amen belo be ka ali Assimi ka ti sorti ya interdit Assimi photo be mobile nu yimene obi faka o de be ka kebi o ye mwalo yadi Assimi bila ne horone e ka nga bo fanga ina parce que ite président bleu mali président be kungo kono di no e ordre mindi o de be ka kebi voilà la vérité Amadou ka ke président cycle là parce que i ma barka banendi tijara ma dendo be quoi passa be yele me tourite yele ne be ka kuma mu fo me ka foni ala chamanche di la ne seguni al qur'an che nyen kono je Assimi mais Assimi kele munila mais chet pe mo faunu baw don kasola kanga faraka abe saraga dendo la hey non anga kata parce que eso mo te kasola ika mo te kasola abo nyi nyogole au gelu wa mo dala kan an bane me kanye faso de njuguri ite mo siga mo do kasola ka be kife ka mo faw don kasola hay nanga jamana jo kanga ambolo di nyogoma alantan shendi nyogoma ka mo so mo don kasola ngalunka ika fanga no fe kanga tlaka fara eka ame mu fara nyonga keni ne oro ne ere kanga mogo faunu ba blaka bo kasola y a des gens c'est dit ala be président do ka jamana nyamogo damadi je suis d'accord ala e munka wonyana koy ala ya Assimi dama ibaro kafsara koy parce que abena don jina di a chamate ka fode ko ne fier de Assimi no ay ta fe droit ay tegere fo droit ay taw to la droit au kilometre la ka au gelta ka au dawa ka tla ka au da elema balin kono ya anga siganga Amadou ku fay kale di ku fa ka nyogon sugo dundi mais chama bamananga infamia guerre civile kara Liberia mo gon fu nyogon sugo du dono be kala abe malo nyini bamako kono tay billahi talai anga Sénégal Euroba ko office du Niger au contrôle o be binaka mo de bulubi aw sigire mana kala bamako kono aw ni ala cha Assimi kala mi se ka nunu kele Assimi ka malien bekele abeka surasu kele abeka bekele kanga faro ka kuma la aburo ka foko mo ya no godia aw jumbe ko na faye abase ka be fara abase mo jime so mo be ke abase ki be fara Assimi ka mo jime so mo be ke ne ma sagaraye ke betla ka ta fara Assimi ka o kuma danga de ya de doa ebe mo bawu ne ebe mo muso mine ko lebu ka mo fa mine ko lebu ka galon ora ula ko lu ka tla ka fara eka munu be ka fo nga fara Assimi ka aya do tabota parce que ou fa o mamene ou ba o mamene ou somo o mamene ou gel no len dem ou be ka wuli ka mo do ya réseaux sociaux ka parce que ou somo o mamene mais ne mu de mobilité tro ika fo ko viva Assimi ka ika baba mo ko da fe tro aw bebe kaso de la aw ta do confinte ya ka tungoyi
Ou est Bamako, ou t'as kaso la koi. Ata ka be kaso la fakabo. Ay potro na ye chetro. Aga bo Bamako da fa aga foka be na voyage tro. Aga video ketro, aga ta TikTok ça fait ka snap ni fonunke. Ah ne be na bo asibi kota, je t'aime. E go foko poster ki be na bo Bamako samno ki be ta kai. Ou be ki be ta nyoro la. Ke ebe asini de fait, ki te bina fait. E ga bina ne ngatla ka do mobili kono. Ke be fe ka ta Bamako ala 60 km de Bamako. E ga bina ne ndro. Mun marfatike mun vle e ka botro kuto fo ku ne ndro e ka mobili ta tukuni ki be voyage. Avec kaso de là, attends avec kaso là, a confident avec kaso de là. Munu meka mogo do côté asimi kanu baka be made. Munu meka mogo do asimi no fa nkombo le dema. Munu meku gelu waka mogo do matin, midi et soir. Avec kaso de là ma otado. Billahi ba mogo be embargo de kono. Na ye che ay boke. Aya potro ka yere filmer ka be na voyager. Fo na ku me voyager nga ba yere filmer ka to kungo na ula. Na ye che ya kebi. Confine nous. Donc, Malien, en bora kan vidéo de la Malien mon be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari chino wala. Avec Senwave application télécharge. Na Senwave application télécharge avec nga corporate mode urgent. Na urgent de 10 € na ya retay. Ou ko fa waka banque information be do. E aya ke to de yoron do be na ko fonga vidéo la. Yoron do ngena na ko fonga vidéo la de. E yoron do be mbo fo Malien ngena. Un d'abord. Anye ibeka gen ko ibeka mai, n'est-ce pas? Ko ibeka mai. Asimi goita nana. Ka ibeka to fangala na taku kara anga fongo ibeka desera. Asimi nana ko le fanga tade ko kana ni sécurité. O sécurité kele o te ka avancer ni bora fana ko fo fana o ba fo que ke kono fo ko ke ka fo le ko ça va quoi. Ke kana fo ko ça ne va pas. Mais ta ibeka to an kuma fo ko ça ne va pas. An wa fo ko non an ma son insécurité be fambe. Mais koni o phobi ke faso de njugudi. Kon eophobie qui est face au denjoui. Ou bien Mali fallait là ou bien même Mali nous kono ou bien Mali trop vera de mal là ou bien Mali ou bien on de fila ame jamana wara de kawa ou bien jamana kele ni du. Kalabanchi nous. Jamati chaka fugara ko nyina nchi ndala. Avec kaso de la ko atadon. Et c'est avec kaso là-bas do. Bubu mabel ka mobilita dro kabe bubu mabel ka mobilita. Kabe bo Bamako ko kataka negela. Aka fodro bo mena ta negela ha ou mena ta kita. Ou mena ta kai. Ni muye deo ka kedro. I era filmer to ka foko ababina. E ga bina to ko ta ka simi photo ba ki ka mobilise en fait la ka bo Bamako da fedro ki beta ka village la. Au shit se ka bo Bamako da febi. Na ye che aya o era filmer. O be kaso de la. Bubu mo be la ebe kaso de la. Abdou Nyang ebe kaso de la. Ala kaso de la ou. Ni a poto fona ya odugu. E doka potro comme na doka ya filmer trop bon tatola flay en fait trop. E ga soro ka foko binan tife bin tife shini. Iko foka tla ka srata. Ibeta bina jole soro nya srala. Nete bina fe o. Nete bina fe. Aw de fanga do ibina la. Parce ay be fara. Ay be ko do jogona. Ay be fara a conséquences ko morike mko ko jebe ou la te fana ka wala hako. Asimita kerodi. Je n'ai jamais vu un présent abruti comme ce monsieur-là. Donc, Malien, on de Malien, mon France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warichi, nous avons Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée, avec un corps pour mode urgent, 10 € na ya détail. Ko fa waka banque information bedu. Aw somo be Malla, Sénégal, Korbar, Cameroun, aboka orange numéro ta, nous tokamu wa 40 na Warichi ma so orange na sur place. Warichi go flata dro meglitra, Warichi go flana savana bara. 1,99 €, c'est 2 € que me fladro. On de kundo wa kambe ciao.